Au salamu alaikum ne togo ko Muhammad. Bi an bana kuma selijita chogo ya da kan, yanin anga selidamine. Yani ika selijita iba folo ka ganiya siri idus kunnan. Kafo Allah ne benan selijita ika ne ka selijimine. Ganiya siri len kofe, ibe bisimilahi fo kasoro kitege ko sinyen saba. Nin kilara kitege ko sinyen saba, ibe soro kaidah ko sinyen saba. Nin kilara kidah ko sinyen saba, ibe soro kaji ke inun nan sinyen saba. Nin kilara kinunko ibe soro kieda ko sinyen saba. Oyeda ko len kofe, ibe soro ka ikinin fetege masaya, ka adamina te dondala katabila inon konkurula. Oyeda ko len kofe ibe soro ka inun ma fetege masaya ka adamine tege dondala katabila inon konkurula. O kofe ibe soro kikungolo ko ka adamine ikun sigwi boyorola katabila kofe. Ikungolo masaya len kofe sinyen saba, ibe soro ka ikulo filako sinyen saba. O kofe ibe soro kikinin fesen ni nun ma fesen ko. Nin kilara ka seliji, tanin chogo yala ibe soro, kanin koma kansanin mafo. Neba sereya ko ala warate yenni Allah te, wa neba sereya ko Muhammadu ye aka barakela ni aka cidanye.